Maula Hassan, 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 Maula Hassan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعدين شريف لا تيفي لا جبغو مالكونا مالكو كان فوليني ولي ماندو وي أو ديتاي أو منو سوالين شريف لا تيفي لا وقتي بلا جلينا بي أغا واجلي كنه أمبي كاي جميعة أنصار دين توندي منو سيورو بينندو كاي ني الله منينا لا دالا وبلا جلي مفرانيون أغا واجلي كنه بلا بلا سيجي كساني kira modenge Imamu Hassan alayhi salam alega bangeli nisojali yirali o hukum konnala nyinanta o bara bela jelin kera marsikalo samba fla ani mugan woro kai wajulin keneka anga maba chama kubi ani anga karamogo ba chama bare nundu na ni alquran sanuman kalani quran kalan bani kofe anga maba welelo olu ye folini do donge fami sorolula anga je anga nyamada olu fe amanga section fu olu mingera sababu ye ka dana da anga ka di succession ka ni anma ami confiance fu ana président na ka danga bela jilambu bela jelefu ami succession re fena fu ya neme ni hakina nyonye ka barenya amulo mu fo ku barakada ola halsa angara mo ba Sheikh Seru Usman Madan Haidara ama fo ama barakada alde gara sababu ye kan mina nyuma ni hakina nyuma de di amo ka ngulu ka amfara nyanga ka mga islamoye dine ko islamaya ko na daga islamaya deme ka flaka anga jamana re de ni hakina nyuma ami karamo ama fo ama barakada ala kana jugu banala ala kana jugu sanala ka do ana jugu bela jeleje o temeni ngo ka boy ami tonne bela jelefo lafiya bugu 1 lafiya bugu 2 lafiya bugu 3 mu bela jelefo ulu de farlanga nyemo kan ka bare nogoya amulo ka drome kelengele ni fla faranyanga de ka bare nogoya amulo ka tokonywa di amo ya rabbi president wala ka tafanga di awma o temeni ngo ka boy halsa ami ka e comité bela jelefo ka association bela jelefo ka session bela jelefo ya rabbi fam mora yororo ki kuna anvela kan ya rabbi abela jele bismillah mima mun nato soro kanu tato soro ya rabbi anya dabo hera ni buya min gamo ala ka ke hera yanya ala ka ke buya yanya karamo mun nu ba no fe chesilla su anisli karamo mun mega tamano fe ka amla haklan ma anisira ni mani hakla jigi di amo ya rabbi amba ni ala fe karamo no do milani hamna ngo fam ala ko nyaka di uma dimension no ya rabbi ala ka ma ko rasidumo ala ko gadonu jidi ala ko ne sabate jana ala ko me anyefe wisra fon ala ko dunoche minango ni hamnango menu ala ko nyaka danuma jamana ala ka kolosuma ala ka jamana ngame anga taba fon fe munu ya salamu e numa nyinanyi ani munu me korale am yala dili ala ka yafa ku bela jelemo ala ko kaburu noro ala ka bada dal nogoye ala ka meleke nyima jo bela jele kungoro ala ko saraka alajine an yoro munu me ande atlugala ala amena sala anda do sili diche ya rabbi anga do bisi wato ka sura ni ala kadi ambe jama bela jele fo ka nyine ala fe anyuma sira tugomi ya rabbi ala kan bela jele nyuma sigi heralati baranu ala ka ke herala ya rabbi ala ka ke kairala ala ka kunje herala ala ka ke ankaramogo sawoy ka foli blan karamogo la folo no de Sheikh Sherif Ahmed Tidiane Haidara ye anafa naka du ambu fo ka nyine ala fe o kerama nyamogo nyumaye ya rabbi ala kan yere ke uma ko mogo nyumaye ala ka dimbaye ala ka tafanga di uma ala ka ufamu di amma ka barake nu hakilna ya rabbi ala ko no ya tonde mbela jele kirabunya kama sallallahu mustafa no temena ka boy ambe foli lasi anga coordination ma no ye Alhaji Bakar Traoré alena ka bureau no boray ambe foli lasi anga section ma Dr Mamadou Jabate anaka bureau dafale ka fara pasaro jaraka anaka bureau dafale ka boy ka se anga sous-section ma no ye sous-section centrale no ye ka sous-section ye ka foli bla Mamadou Jabate Tidiane Magaji anaka bureau la de bela jelema ninga laban ka foli bla anga ni comité belebele sabayna noye la febu comité sabay comité 1 comité 2 ani comité 3 wala la febu 3 la febu 1 la febu 2 bureau foli ko fe ambe foli ani bulema segike ka nyesi tonde pera jelema sabla uye ni barainta kadi amma
an de ye u ka baarakɛla ye nga ka se ka baara in ɲa ni k'a lakodɔn o ye olu yɛrɛ ye wala ka foli bila tɔnden bɛɛ lajɛlen na sabula nin baara in daminɛ ani sisan cɛ tɔnden bɛɛ y'i cɛsiri tɔnden bɛɛ wulila k'i jɔ bɛɛ ye baara in kɛ a ka baara ye wala o de ye an se nin kɛnɛ kan yan wala n'i yɛrɛ sera kɛnɛ kan dɔrɔn i y'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ ye a yɛrɛ wasa wala imam asan n'ale ka ko de don an bɛ foli bila tɔnden bɛɛ lajɛlen na ka ɲini ala fɛ an sigira hɛrɛ la yarabi ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka kɛ imam hasan yɛrɛ bonya kama an kelen kelen n'a bɛ sigi ni hami min ye yarabi an bɛ wuli wagati min ala k'a kɛ an karamɔgɔ kama yarabi ala ka hami nu wuli ala k'o kɛ imam hasan yɛrɛ bonya kama ala k'o kɛ bidon lafarama kama sɔli ala musafa da wulada in na ala min y'an bonya ni silamɛya ye ni k'an kanu ni ansariya ye an bɛ ala fo an bɛ shirifu ka kɛnɛ ka wulada in na n'o ye imamul hasanu ye an b'a deli ala bolo hasanu yɛrɛ kama ala k'an bɛ hamiw dilan k'a deli ala bolo imamu hasanu kama jamana ala k'a sumaya fitina min bɛ diɲɛ kɔnɔ ya rabbi ala ka seliji bɔ a kan an ti bɔ kuma kɔnɔ f'an k'an fa fo a n'an karamɔgɔ a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o de a seyidi sherifu usmani madani hayidara ye si kuntagalajan ani kɛnɛ lafiya ala k'a d'a ma k'a deli ala bolo ala kana a jugu ban ala kana jugu s'a la jamana ala k'a sumaya sunkalo ala k'a kuncɛ hɛrɛ la muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ k'a deli ala bolo ala ka san wɛrɛ yira an na ala k'an bɛɛ hamiw dilan ala k'an sutura ala k'an denw balo ala kira kama sɔli ala muhamad sigila an ka coordination bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la président bakari a n'a ka bureaudenw n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko an ka bɔ ka foli kɛ coordination tɔgɔ la o la an b'a deli ala fɛ maa minnu ye nin baara in labɛn ya rabbi a dɔrɔmɛ bɔla yɔrɔ o yɔrɔ ala ka miliyari caman segin a nɔ na sirifu kanu in a dabɔkun tɛ foyi ye an bɛ ala jɛ ni alijinɛ sɔrɔ cogo min ya rabbi ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ siran min ɲɛ o ye ala ka dimi ye ani jahanama ala ka don an n'o cɛ maa o maa bɔla yɔrɔ la ka na ala ka bɛɛ lajɛlen sen fila baraji di e ma président bakari tɔgɔ la ko ka bɛɛ lajɛlen fo min m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ ala ka bɛɛ ɲuman na hɛrɛ la ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la san caman bɛ ala bolo ya rabbi ala ka nin kɛnɛ in jira an na ka foli ni wale ɲuman dɔn kɛ an dajuru minɛ b'a n'a ka denbaya ye n'o de ye seyidi sherifu usmani madani hayidara k'a fɔ k'a barika da olu minnu ye nin sira ɲuman jira an na a n'a ka denbaya kabini mikoro dila ma fulaw ye kangarida daminɛ n'ala sɔnna an bɛna juru don la ni siɲɛ ye ka deli ala fɛ ya rabbi ala ka ɲɔgɔnna caman jira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔlakaw olu ye kuranɛ duwawu kalan fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala fima taqdi wa tuqaddiru min al-amri al-makhtumi wa fil amri al-hakimi wa min al-qada'i alladhi la yuraddu wa la yubaddalu waqdi bihi maghramana anna wajbur bihi فقرنا وصد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطيين اشف به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا اللهم استجب يا إله الحق بحق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا واستجب دعاءنا بلا رد اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والذل والبغض والشماتة الأعداء يفعل الله ما يشاء بعزته ويحكم ما يريد بقدرته وإذا سألك عبادي عني
فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان المخلص لكل مسجون سبحان العالم بكل مكنون سبحان مجرى المياه في البحار والعيون سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan cɛɲuw na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ Ala deli ale min y'an sigi hɛrɛ la ya Rabbi Ala k'an wele hɛrɛ la an ka baaraw n'an ka kumakanw k'a bɛ khilasiya Ala ye Ala k'o latigɛ an ye Ala k'o nɔgɔya an ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka don an ni Ibilisa cɛ an ka baaraw Ala k'o minɛ an ye an ye bato minnu kɛ an bɛna minnu kɛ sarakaw an ye minnu bɔ ya Rabbi Ala ka bɛɛ minɛ an ye ni Ala y'a minɛ fɛn min b'a tiɲɛ Ala ka don an n'o cɛ an bɛ sali ciba ɲuman in kan Seyidu Rusuli an bɛ sala ka n'a somɔgɔw n'a bɔnnaw ani mɔgɔ tugura kɔ ni baara ɲuman kɛ ye fo ka taa se lahara jɔ dɔ ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an fara jamakulu in kan bi an sigira Lafiyabugu tɔgɔ la n'o ye Lafiyabugu saba bɛɛ ye an sigira olu tɔgɔ la bi ni Ala ka diɲɛ ye olu de ye nin kɛnɛ tigi ye i n'a fɔ a fɔra cogo min na kumakɛlaw fɛ k'a fɔ anw ye san o san u bɛ nin kɛnɛ nɔrɔlama in sigi nin barika kɛnɛ in nin dɔw jaabi kɛnɛ in ka bɛn bi su in ɲɔgɔnna ma n'o bɛ bɛn El Hassan ale ka bangeni san yɛlɛmaw ma nka ɲina an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana bɛ min na an b'a kalama n'o ye basigibaliya fitinin b'an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ ten Ala barika la a b'a fɛ ka nɔgɔya hali bi Ala k'a nɔgɔya o de kama baara ninnu kɛra nin kɛcogo in na ɲɛmɔgɔw fɛ n b'a dɔn baara bɛɛ ye ŋaniya de an filɛ sigilen sanga min na nin ye dɔw jaabi waatiw dɔw de ye sabula an bɛ sunkalo la tile kɔmasara ka suli an b'a dɔn sunkɛlaw sunnen don daw jalen don fariw kulɔriw yɛlɛmalen don jɔnw ni Ala ka surun nin waati la n'an ye Ala wele fɛn o fɛn na Ala bɛ sɔn bi taa kɛrɛnkɛrɛnnen don n'o tɛ an saru mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la o ye dɔw jaabi yɔrɔ de nka sun faralen bɛ nin waati ninnu ta kan an jigi b'a la an bɛ fɛn min fɔ yan Ala bɛ sɔn an bɛ fɛn min fɔ yan Ala bɛ sɔn
tuma an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo k'a damina depuis national la international national kana bila section n'o y'an ka section ba ye ani section fɛn fɛn b'an ka mara in kɔnɔ yan n'an ka sous section ka taa bila an ka comitew la u bɛɛ ɲɛmɔgɔw ani a jamakulu bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ ye olu de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ ye n'o y'an ka sanfɛmɔgɔw ye k'a di comité 1 2 3 ma ka se ka nin kɛnɛba in labɛn n bɛ comité in yɛrɛ fo a président u bɛɛ présidents a n'a ka bureau dafalen ani tɔn membre ninnu bɛɛ comité ninnu membre bɛɛ an ka foli b'a bɛɛ ye u ka cɛsiri la ani u ka wulikajɔw la an b'a dɔn ni baara ninnu a tɛ se ka taa ni cɛsiri tɛ a tɛ se ka taa ni farifoni tɛ a tɛ se ka taa ni limaniya yɛrɛ tɛ k'i yɛrɛ di ala ma sabula musakaw bɛ bɔ a la musaka min ka ca kosɛbɛ wa o kɔfɛ farikolo de b'a baara ani hakiliw olu de b'a baara tɛ taa ninnu kɔ tuma an b'aw fo aw bɛɛ tɔgɔ la ani aw jamu na kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo mɔgɔ minnu bɔra dugu wɛrɛw la an ɲa bɛ kɛɲɛba mara karamɔgɔw la yan an ka karamɔgɔw jalo bɛ yan balo bɛ yan n b'a dɔn a bɛ se ka kɛ an dafɛ dugu mɔgɔw dɔw bɛ yan so bɛ yan ka bɔ kamangɔlɛ o kuma jara fana bɛ yan ka bɔ fasogo buguni na an karamɔgɔ caman bɛ sɔrɔ yan ka bɔ an ka dafɛ dugu la ka na n'an balima caman bɛɛ folen bɛ i tɔgɔ ani jamu na n bɛ bɛɛ fo i tɔgɔ ni jamu na ni ne bɛ wele ko jamiyatul ansar-din silamɛya dɛmɛbaga tɔn ninnu de bɛ wele ni o ye wa ninnu de fana y'o ye an bɛ ala fo n'o ye an bɛ ala barikada n'o ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye i tɔgɔ ni jamu na an bɛ mɔgɔ min dɔn an tɛ mɔgɔ min dɔn an ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ an ma minnu tɔgɔ fɔ an ka dugawu bɛ bɛɛ ye kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye an ka ba maliba ala k'a basigi ala k'a bila basigi minɛn kɔnɔna la hakilisigi ni basigi min tun b'an ka jamana in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka fɛn d'a ma min ka bon min ka ca ka tɛmɛ o kan o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fɔ a seyidi sharif osman madan haidara ale min kɛra nin bɛɛ sababu ye bamananw ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an bɛɛ ye ɲɔgɔn dɔn ani an bɛɛ ye ɲɔgɔn kanu cɛ kelen min kama ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye dɛ ni jama in fɛn fɛn filɛ yan nin y'a la donni de ye Kayi yan ka Mali fara a kan an sɔrɔ bɛ jamana hakɛ min kɔnɔna la nin bɛɛ ka ɲɔgɔn dɔn ni ɲɔgɔn kanu a bɛɛ tugulen bɛ maa kelen min na a bɛɛ sin bɛ maa kelen min ma o de ye a seyidi sharifu osman madan haidara a bɛɛ sababu ye ale kelen de ni duwawu ni barika tɛ ani tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ tɛ ni sɔrɔ man di an b'a fo an bɛ duwawu k'a ye an ka duwawu k'ale ye o ye wajibi de ye anw ka k'a kanu o ye wajibi de ye anw ka k'a k'a fɛ o ye wajibi de ye anw ka k'a dɛmɛ o ye wajibi de ye anw ka ka doni ani fɛn cɛ min bɛ se k'a degun o ye wajibi de ye anw ka n'an m'o nin kelen o kelen kɛ ala bɛ jigin anw na sabula ale de y'an ka dunan dilan ye wa ale de y'an ka lahara dilan ye siga t'o la dɛ ni karamɔgɔ kun tɛ maa caman filɛ yan sabusa i tun bɛ ye yɔrɔ dɔ la min man ɲi
lokiba fila anw jama ŋanaya ni karamɔgɔ sababu tɛ sawo sa pɔpilini kun bɛ anw jama ŋana karamɔgɔ sababu la an ye bonyaw sɔrɔ an ye karamaw sɔrɔ karamɔgɔ sababu la alhamdulillah ala ɲana an ma an se an yɛrɛ la karamɔgɔ de ye sababu ɲuman ye an mana fɛn fɛn k'a ye o ka dɔgɔ an mana fɛn fɛn fɔ an ma bonya sira ni karama sira fɛ o bɛɛ ka dɔgɔ karamɔgɔ in ma wa o kɔfɛ nin donba ninnu ka dɔn nin donba ninnu ka bonya internationalement a sababu ye ale de ye sinon don tun bɛ tɛmɛ a kun tɛ dɔn Seydina Ali ka don tun bɛ tɛmɛ a kun tɛ dɔn Hasan ka don tun bɛ tɛmɛ a kun tɛ dɔn Useini ka don tun bɛ tɛmɛ Fatima ka don tun bɛ tɛmɛ nin si kun tɛ dɔn o n'a ɲɔgɔnna caman a kun dɔnnen tɛ c'est-à-dire a kun tɛ kɛ quoi mais ale de sababu la nin bɛɛ dɔnna k'a fara silamɛya ka donba minnu tun bɛ yen ka kɔrɔ ka a lankɛnɛmaya ka fara olu kan donbaw don sabula don bɛ bonyana a kɔnɔfɛnw de i n'a fɔ minɛn bɛ bonyana a kɔnɔfɛn ye minɛn bɛ valoriser n'a kɔnɔfɛn ye cogo min na don fana bɛ bonyana a kɔnɔfɛnw ye ten de bon n'a fɔra ko ni mɔgɔba ninnu anw yɛrɛ ka silamɛya minnu yɛrɛ kɛra a drapeau kɔrɔtabaw ye minnu kɛra a jiri turubaw ye minnu kɛra sababu ye ka ji k'a juw fɛ dɔw yɛrɛ kɛra sababu ye olu jeli de kɛra k'a jirisiw sɔn k'a bonya ka den kɛ bi na anw caman bɛ kan ka balo o la olu ka waatiw olu bangena ka bɛn waati minnu ma olu tɛ waati gansanw ye olu tɛ waati denw ye olu ka kan ka dɔn ka fara minnu tun b'an bolo mais jɔnni ye nin bɛɛ sababu ye Seyidu de ye nin bɛɛ lajɛlen sababu ye an b'a fɔ k'a Hayidara ninnu ɲɔgɔn sɔrɔ man di sansi de don i ka ɲɛnamaya bɛɛ i ka se ka ni cɛ kelen ye ka tugu a kɔ i ka ɲɛnamaya bɛɛ o ye garisɛgɛ de Ala t'a di bɛɛ ma wallahi i tile ni karamɔgɔya jira tile ka bɛn o ye sansi de ye sansi min ni miliyari n'a ka fisa ni miliyari ye i ka ɲɛnamaya la wallahi i tile na tile ka bɛn dɔrɔn bon ka tugu a kɔ o y'a damata sansi wɛrɛ de ye ka fara don in fana kan bon Ala sɔnna an minnu sɔnna ka tugu a kɔ Ala ye fɛn de kɛ anw ye ni min an tɛ se k'a se k'a fɔ ka se a dan na an k'an cɛsiri an k'an jija mɔgɔ t'o fɔ ansari ye sabula ansari kabini a bisimila fo bi ni ko cɛsiri ni jija i bɛ na ansari baara n bɛ karamɔgɔ fo n bɛ dugawu k'a ye an b'an ka odu fo n bɛ dugawu k'u ye an ka président bɛ yan an b'a fɔ Seyid Ibrahim Jalo ka dugawu k'a ye an b'an ka section fo Abubakar n'u ka dangaw Basaro an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ani Jabate an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an bɛ sɔn a ba ma salli ala Muhammadin an bɛ sigilen min ka kɛnɛ kan al imami el Hasan mɔgɔ si t'a fɔ mɔgɔ si ye ansari kɔnɔ ko jɔn ye Hasan ye o tɛ yen bɛɛ bɛ Hasan dɔn mɔgɔ si tɛ yan mɔgɔ min tɛ Hasan dɔn bɛɛ b'a fa dɔn bɛɛ b'a ba dɔn mɔgɔ bɛ yan ni ko a fa ye jɔn ye o b'a f'i ye ni ko a ba ye jɔn ye o b'a f'i ye ni ko a balimaw ye jɔn ye caman bɛ se ka caman bɛ y'a la o tuma mɔgɔ don min dogolen tɛ an b'an da de lamaga ninnu kan baraji ɲini ani ka kɛ wasila ye min bɛ se k'an se Ala ma ni ninnu ye ninnu dɔnnen don ninnu kɔrɔtalen don ninnu wasalen don ninnu bonyalen don ni ninnu de fana ye an bɛ se ka bonya sɔrɔ ni ninnu de an bɛ se ka karama sɔrɔ ni ninnu de an bɛ se ka kɔrɔta sɔrɔ an tɛ ninnu kɔrɔta dɛ an tɛ ninnu bonya dɛ ninnu bonyalen don o kɔrɔtalen don
nunu anw de bɛ se ka bonya ni nunu sababu ye Imam Hassan a ka ɲɛnamaya a kɛra ɲɛnamaya sanuman ye Imam Hassan a ka ɲɛnamaya a kɛra ɲɛnamaya bonyanen ye a ka ɲɛnamaya a kɛra kisi ye a kɛra tanga ye n'i y'a a ka kumaw mafilɛ kabakow b'a la n'i y'a jogow mafilɛ ladigi yɔrɔba de bɛ Hassan n'a a jogow la a ka ca kojugu kɛnɛ ninnu sigi kun a belebele dɔ ye mɔgɔba ninnu ka kuma ka se k'a fɔ u kanu ka don an na an k'u ladege kɛnɛba ninnu bɛɛ bɛ sigi o de kama an k'a dɔn u ka hakililata tun ye jumɛn ye an k'a dɔn u ka laɲini tun ye jumɛn ye an k'a dɔn u ka kanumafɛn tun ye jumɛn ye wa an k'a dɔn mun tun man d'u ye est-ce que min man d'u ye est-ce que an bɛ kan k'o goya an yɛrɛ ye wa est-ce que u ka kanu tun ye min ye est-ce que o ka di an ye wa u ka ɲinifɛn tun ye min ye est-ce que an bɛ kan k'o ɲini wa n'an tɛ kan k'o kɛ an b'a kɛ cogo di pour an ka se k'o kɛ wa n b'a dɔn n dalen don a la n bɛ segin a ma n b'a dɔn n dalen don a la ansaro b'u ka sira kan ka fɔ an ye ansari ye n'i ye nkalon tigɛ lahara i bɛ taa segin a ma dɛ mɔgɔ si dafalen tɛ mɔgɔ si dafalen tɛ nka n'i ye cɛw labɔ ka musow labɔ mɔgɔ minnu sendan bɛ alakira la ka somɔgɔw sendan nɔ la ansariw b'a la kosɛbɛ Imam Hassan ale bangena nin kalo in na o tɛ dogolen mɔgɔ ma n'o ye shaharu Ramadan ye shaharu al-mubarak ale bangena nin kɔnɔ nin tile 15 Imam Hassan ale bangena ka bɛn o ma bɛɛ b'o dɔn sabula o de la kɛnɛ in bɛ sigi ka bɛn o ma nin kalo tile 15 Imam bangena ka bɛn o ma nɔrɔ tigi bangena ka bɛn o de ma bonya ni karama tigi bangena ka bɛn o de ma an filɛ sigilen o de la n'a bɛ bɛn sini ma coyi comme wajulu bɛ kɛ su fɛ dɛ n'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min na ɲinan da k'a bila wulafila la sababu minnu y'o kɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bangena hijira san 3nan alakira Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bɔra Makka al-mukarrama ka taa Madinatul Munawwara samina o san kunbɛ 3nan Imam Hassan a bangena sunkalo kalo tile 15 ka bɛn o ma hijira san 3nan o ye bonya san ye o don fana kɛra bonya don ye o don farala ala ka dɔnbaw kan ala ye don minnu bonya nin don ninnu faralen bo o kan an ba Fatima a garisɛgɛlen Imam Hassan na a tun ka sun ka ca kojugu a tun bɛ sun kosɛbɛ tuma min na a tun garisɛgɛlen bɛ Seydina Hassan na a tun bɛ sun kosɛbɛ a tilala ka bange fana ka bɛn o sunkalo de fana ma a bangenen alakira yɛrɛ belebeleba in kiraw ɲɛmɔgɔ kiraw ka alimami o de ye misiri wele a tulo la a dumunibolo tulo la ka ikama kɛ a numankuru tulo la mɔgɔ si ma kɛ a la fo alakiraba in sallallahu alaihi wa sallam an b'a dɔn o ye ko ɲuman ye o ni den bangena i ka sali wele ka sali lajɔ ka sali wele tulo kelen na ka sali lajɔ tulo kelen na ko ɲuman don mais bɛɛ t'a kɛ ka fɔ dɔrɔn muso wolola dɔrɔn i b'i pan ka taa Alahu akibaru Allah kana kɛ dɛ ni e tɛ mɔgɔ ɲuman ye n'i ye misiri wele a tulo la aa i ye ko lase i den ma dɛ ayi bɛɛ t'a kɛ dɛ i bɛ mɔgɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka mɔgɔ dɔ sugandi
ne ere ya cɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'i ye mɔgɔ de min ga ye a kɛ foyi t'a la mais n'i t'a mɔgɔ ye kana kɛ dɛ kana kɛ dɛ parce que a tulo bɛna degeli kuma fɔlɔ minnu na o kan ka bɔ mɔgɔ da kɔnɔ mɔgɔ dusukolo la min dusukolo ka ɲi min jogo ka ɲi mais n'e taara sali wele ka taa sali lajɔ tulo dɔ la ka sali wele tulo dɔ la e yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲuman ye c'est pas bon alakira de ye nin kɛ Hasan na alayhi salam barika farala barika kan bangeni kunɲɔgɔn u ye sagatigi kan tigɛ a ye o ye sunna ye an ba Fatima de y'a kunkolo di kunkolo dilen kɔfɛ an ba Fatima sɔrɔla kunsigi in bɛ bɛn garami hakɛ min ma ko o warijɛlama saraka nin bɛɛ ka ɲi an k'an k'an janto nin bɛɛ lajɛlen na an ka denw na Al-Hasan alhamdulillah a ka bangenu kɛra nin kɛcogo la alakira a mɔna alakira ka du kɔnɔ alayhi salatu wassalam Imam Hasan an b'a dɔn alakira tun b'a fɛ fɛn da bɛɛ lajɛlen na ale ni Hussein ka da o dɔrɔn ma n'anw y'a bonya ka k'a fɛ an ka kan k'a da la ko fɛn fɔlɔ min b'a anw fɛ o kama o ye Ala yɛrɛ de an ka nin baara in kama min b'a anw fɛ fɔlɔ o ye Ala de ka tugu a la o ye alakira de ka tugu o la o ye Ali de ka tugu o la o bɛ kɛ Fatima ye ka tugu o la o bɛ kɛ nin di ninnu de ye o don n'an b'a fɔ ma ko Ali denw i y'a faamu wa Al-Hasan wal Husaini olu fana bɛ kɛ anw fɛ ka fara nin bɛɛ lajɛlen i kɛra mɔgɔ mɔgɔ fɛ a bɛ k'i fɛ i kɛra mɔgɔ mɔgɔ fɛ ni mɔgɔ dɔ ne a bɛ k'i fɛ foyi ma anw sigi yan ni ninnu kanu tɛ foyi ma anw bila nin baara ninnu na ni ninnu kanu ninnu tɛ bon ninnu n'an y'u kanu o tuma o fana b'an kanu kira ko ten ni mɔgɔ min kɔntanna ka nisɔndiya na an ye an fana bɛ nisɔndiya n'o tigi ye ni mɔgɔ min kɔntanna na anw ka ko ye an bɛ kɔntan n'o tigilamɔgɔ ye Mama Hasan Amadu alakira den a bɛɛ fatura o ma bonya ten a ye den 7 sɔrɔ a y'a bɛɛ su don fo Fatimatu Zahara ani Fatimatu yɛrɛ fana ka ɲɛnamaya a bani ma janya ɲɔgɔn na koyi kalo damani a fatulen Fatimata fana fatu nka i den bɛɛ bange i den bɛɛ fatura o kuma tiɲɛtali sira fɛ k'a fɔ jamu sira fɛ min ka kan ka na lu kɔnɔ ni fa tɛ yen o ye den cɛmanw de ye alakira ye den cɛman minnu sɔrɔ n'o ye Kasimu ye a ye den cɛman min sɔrɔ n'o ye Ibrahima ye ani Abdallah olu de y'a ka den cɛmanw ye ninnu bɛɛ lajɛlen fatura Kulsum o fatura Zainab o fatura Urukiya o fatura a tora jɔnni kelen Fatimatu Zahara a tora ale kelen de bon dencɛ tɛ alakira bolo sallallahu alaihi wasallam denmuso min tora a bolo n'a sigi kan ka bɔ ni o ye o de kɛra Fatima ye Fatima ta ye den fɔlɔ min sɔrɔ o de kɛra Al-Hasan ye aw yɛrɛ k'a jateminɛ alakira bɛ ni kanu ka se hakɛ min na i yɛrɛ k'i miiri dɔrɔn est-ce que dan b'a la wa dan foyi t'a la alakira bɛ k'a fɛ dan tɛ a la quoi alakira ka kanu ka ɲɛsin Hasan na dan tɛ a la i mana bila yɔrɔ o yɔrɔ a b'o bɛɛ sanfɛ munna parce que ale denw bɛɛ fatura den kelen min tora n'o y'a denmusoma ye Fatima o den fɔlɔ de kɛra Al-Hasan ye alakira kɛr'a fɛ fo ka k'a fɛ a bɛ k'a fɛ kɛra Al-Hasan fɛ fo ka k'a fɛ wallahi a kɛra Hasan fɛ wa anw yɛrɛ kɛra fɛ an b'a ɲini Ala fɛ a mɔmakɛ n'o ye alakira ye a n'a fa Seydina Ali yani ani Fatimata an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi
ala ka ninnu bɛɛ lajɛlen ka anw fana bɛɛ lajɛlen fo an k'an cɛsiri ɲɛnamaya ye waatinin de ɲɛnamaya ye waatinin de an k'an cɛsiri an ka kɛ ala fɛ an ka sira ala ye Alhasan a ye muso 6 de furu a ka ɲɛnamaya la u ma ɲɔgɔn sɔrɔ a kun a ye muso 6 furu a ka ɲɛnamaya la ala ye den 13 ɲɔgɔn garisɛgɛ o da a ma ala ye koba k'a ye olu ka muso furu o ye mɔgɔbaw ka muso furu cogo de u tɛ muso furu ko muso diɲɛ dɔrɔn u bɛ muso furu de faamu dɔw de kama muso ko tɛ ninnu hakili a k'a bon o ko fɔsɔn ninnu ma mais u b'a kɛ mun kama u ka se ka mɔgɔw sɔrɔ ni furu balimaya ye u ka se ka kabila caman sɔrɔ ni furu balimaya ye o de la u bɛ musow furu ka se ni hakɛ ninnu ma u bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ malgré dɛ mais u ka muso furu hakilata fanba ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye n ka se ka n kabila ka se ka n kabila bonya n ka kabila batigi do denw furu ka na n ka kabila la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka silamɛya bonya o bɛ se ka kɛ sababu ye minnu ma sɔn ka don silamɛya la ni y'u denw furu ka na bila n ka du kɔnɔ o kama u bɛ kɛ n fɛ n'u kɛra n fɛ u bɛ don n ka don la fɛ n'i ye mɔgɔ den furu dɔrɔn a bɛ kɛ kelen ye e b'a fɔ ko muso wɔɔrɔ ko ka ca ayi mais kun de b'a la kun de b'a la silamɛya ye min da anw ye 4 don n'i ye min tɛmɛ ne y'o kan lahala dɔ furu sara walima dɔ fatura Asani fana ta bɛ ten u ma ɲɔgɔn sɔrɔ a kun nka a ye 6 furu a ka ɲɛnamaya la mais o 6 in kelen o kelen jateminɛ dɔ de bɛ furu la pour ka se ka furu kɛ n'o sira ye mɔgɔbaw ka sira fɛ Alhasan ala ye ni bonyaba ninnu k'a ye ala ye ni karama ninnu k'a ye Alhasan ala kira y'a yira a ko ale bɛ Hasan fɛ ala kira ko ten a ko ale bɛ Hasan fɛ a ko ala kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɛ Hasan fɛ ala kira de ne fɔ kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɛ Hasan fɛ ala ba mɔgɔ la mɔgɔ min banna Hasan na kɔrɔ mɔgɔ min bɛ ni Hasan ka ko man di o ye ala o tigila mɔgɔ ka ko kana di e yɛrɛ ye ala kira alayhi salatu wassalam a ye nin fɔ Hasan ka ko la an kɔni b'a fɛ siga t'a la dɛ an b'a fɛ o de y'a sigi an b'a fɛ o de y'a to comité ninnu ye nin baara kɛ ɲinan kelen tɛ san o san wa sarmadan do ko a tɛ jɔ dɛ san o san har na anw de yan minnu b'a kɛla bɛ n'olu de yan minnu bɛ na o kɔfɛ u bɛ nin kɛnɛ sigi k'a to an b'an ka kaburu kɔnɔ u bɛ nin kɛnɛ ninnu sigi ayi ansari y'o de ye dɛ dunan bɛ wuli k'a to yen sa karamɔgɔ ko ten n'i bɛ don a kunu kɔnɔ i bɛ don a kɔnɔ n'i tɛ don a kɔnɔ kana don mais dunan bɛ wuli sa ka nin baara in to sen na nin tɛ jɔ dɛ cɛw bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta a la dɔw fari sa waati o bɛ bɛn ni dɔw fari fɔ ni waati ye n'i ko i bɔra la i bɛ ɲininkali kɛ i bɔra la don min na mɔgɔ joli donna a la o ka ca e kelen ye n'i ye baara ɲuman de ye baara ɲumanba de filɛ an bolo nin ye ala ko innal ladhina amanu wa amilu solihati sayaj'alu lahum arrahmanu wuda ala ko ten ako innal ladhina amanu mɔgɔ minnu limaniyara o ye aw ni ne de silamɛw mɔgɔ minnu limaniyara limaniya sipasiba ye 6 de o 6 bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ aw ni ne la limaniya sigilen bɛ pied 6 min kan a dafalen bɛ ne ni aw la siga foyi to o la ala ko mɔgɔ minnu limaniyara wa amilu solihati ni nga baara ɲuman kɛ baara ɲuman ka ca dɛ
ame sal dongo do o ye ɲuman ye ame sun dongo do o ye ɲuman ye ame saraka bɔ o ye ɲuman ye ame ta heji n'a sɛbɛn min ye o ye ɲuman ye o tuma an filɛ nin kɛnɛ min kan yan nin ye baara ɲuman ye an b'an faw bonya an b'an baw bonya baara ka ca ɲumanw ka ca ala ko ka tila ka baara ɲuman kɛ ala ko sayaj'alu lahum arhaman ala ko n bɛna kɛli kɛ olu tigilamɔgɔ ninnu ye wuda kanu minnu kanu baara ɲumankɛlaw muminu billahi minnu dara ni ala la ka da an ka melekiyaw la ka da an ka kitabuw la ka da an ka kira la ka da lahara la ka da latigɛ ɲuman na ka da latigɛ goman na a bɛ fɔ de ma ko muminiya limaniya sipasiman 6 ka tila ka baara ɲuman kɛ ala ko minnu kanu ala ko a bɛ n'an kanu dɛ ni ala ko a b'an kanu mun fɛ an man kan ka ɲinɛ o kɔ dɛ o ye muminiya ye ka da ala la ka tila ka baara ɲuman kɛ ala ko k'a bɛ kɛ an fɛ ayiwa ni ala kɛra an fɛ an fana kan ka kɛ ala fɛ dɛ an bɛɛ bɛ ala fɛ an bɛɛ tu bɛ ala fɛ o de y'a sigi muso ni disaw filɛ yan muso n'u ka layidu bɛ yan cɛ n'u ka layidu bɛ yan ala fɛ tɛ de ala fɛli de do an kan ka kɛ ala fana fɛ an ka kan ka kɛ ala fɛ munna parce que ala de y'an da ala de y'an da ala de y'an da wa ala de b'an garisɛgɛ fana ni min b'an na ala de y'a di an ma ɲa min b'an na n'an bɛ filɛli kɛ n'a ye jɔn y'a d'a ma ala an bɛ fɛn min sama ka bila don o don jɔn b'a di an ma ala hakili min b'an na k'an ni baganw bɔ ɲɔgɔn na hakili min bɛ anw na k'an ni ɲɛbɛrɛw bɔ ɲɔgɔn na minnu bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ tumu minnu bɛ ɲɛgɛn na bagan minnu b'u dabiri bin na k'a ɲimi bagan minnu b'u dabiri ji la k'a min kɛra différence ba ye an n'u cɛ a bɛ f'o ma ko hakili ala de y'anw sugandi ni hakili ye k'an sugandi ni maaya ye nin bɛɛ kama an kan ka kɛ ala fɛ nin bɛɛ kama an kan ka kɛ ala fɛ mun tora ni ala ma kɛ hadamaden ye walakad karamina bani adama ala ko ɲɛ hadamaden bonya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ɲɛ hadamaden bonya wa hamalnahum n'u ta k'u doni sanfɛ kunu ani bagan kunu na ala ye nin bɛɛ kɛ hadamaden ye ala y'an bonya an kan ka kɛ ala fɛ n'i ye yan mafilɛ an minnu bɛ yan cɛ minnu bɛ yan muso minnu bɛ yan ala ko la yan kira ko la yan hasani ko la yan ka bɔ kɛnɛma ka yɔrɔ dɔw mafilɛ i bɛ taa sɔrɔ olu cɛ sirilen bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ nin baara ye an bɛ ala fɛ yarabi ala ka ala fana k'an fɛ yarabi ala ka ala k'an fɛ ala kɛra yɛrɛ bonya n'a hɔrɔma kama ani an kɛra mɔgɔ bonya n'a hɔrɔma kama salli ala muhammad alhasan ninnu hakilinata dɔ de b'o la o de y'a to u ye saya sugandi fɛnw dɔw kɛli an fana ka hakili to a la n'i ko ye ansaru ye n'i ko ye silamɛ ye hakilinata dɔ de ka kan ka y'i la ka n'o bila fosi kama k'i ka ansariya bila foyi kama k'i ka diinɛ bila foyi kama ka n'a to i ka baya ka tiɲɛ foyi kama i janto i ka baya la i janto i ka layidu la i janto i ka ansariya la i janto i ka silamɛya la ninnu sara cogo min na o kanw kan u ma ala janfa u ma kira janfa u m'u yɛrɛ janfa an do k'an b'u fɛ k'an bɛ kɛnɛ sugu tɔgɔ la an yɛrɛ fana k'an jija an ka san an ka disa ninnu ye an ka san an ka layidu ninnu ye n'o kɛra hasanu ye mun na ɲini an bolo walima hasanu ye mun na ɲini o tuma o bɛ sɔrɔ
o tuma an fana bɛ laɲini sɔrɔ Hassan ninnu ka laɲini nɔfɛ an ka diɲɛlatigɛ ɲuman na ani an ka laharalatigɛ ɲuman na don dɔ la min tɛ bi don ye. N'o faamuna dɔrɔn laɲiniw de faamuna nka n'o ma faamu laɲiniw ma faamu dɛ. Laɲiniw ma faamu c'est comme ka bɔ dunufɔyɔrɔ la ka t'i kɔnɔbara kɔngɔ kɔfɛ e ta kun ye mun ye dunufɔyɔrɔ la. Hassan kaɲi a bɛ ta a fɔ kun ye jumɛn ye Hussein ale sen n'alu ka kuma bɛ fɔ mun na Fatumatu Zahara Khadijatul Kubra mun na kira tɛmɛna mun na an ka se k'u ladege parce que an ka se k'u ladege a fɔ kun y'o de donc an bɛɛ ka jija an ka diinɛ la an kana tulonkɛ an ka diinɛ la fɛn min b'an bolo n'o ye silamɛya diinɛ ye fɛn min b'an bolo ni karamɔgɔ y'o d'an ma n'o ye an ka layidu ye fɛn min b'an bolo n'o ye an cɛ bɛn ye bɛn min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ani kanu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɔra ansaru kɔnɔ i t'a ɲɔgɔn ye fan si la an kana tulonkɛ la an bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dun bɛ ɲɔgɔn kanu in kan o y'an ka sifasiman ba de ye an sɔrɔ ka bi sɔrɔ kanu b'a la an sɔrɔ ka bi sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ b'a la ɲɔgɔn minɛ b'a la an k'an jija an k'an cɛsiri o kan o y'an ka fɛn ba de ye mais ni Ala sɔnna inshallah an bɛ sa o kan o tɛ ban an bolo ciba Muhamadu alayhi salatu wa salam k'an ka kuma kuncɛ a ye Seydina Abubakar Umar Usman Ali a y'u wele don dɔ la k'u ladon so kɔnɔ dibi la ka dumuni labɛn u ye k'u kana dumuni kɛ dibi la a ye mun kɛ a ye sogokuru kelen ta k'a bila dumuni minɛ in sanfɛ sogokuru kelen k'a bila dumuni minɛ in sanfɛ parce que a bɛna a mafilɛ de sisan a y'u kalan min na n'a y'a sɔrɔ ni min bɛ se ka n'u bɛ se ka passe kalan in na sogokuru kelen a y'o de bila dumuni minɛ kɔnɔ ni cɛ naani ni ɲɔgɔn cɛ so kɔnɔ dibi la siɲa tɛ dumuni minɛ na siɲa tɛ sigi tigɛ la k'u k'u tɛgɛ ko k'u ka dumuni kɛ u sigira dumuni minɛ in kɔnɔ u ye dumuni daminɛ dumuni daminɛlen ni min sera sogo in ma sogokuru kelen ma o b'a mafilɛ o b'a ye sogo de don dibi de don mais o tɛ sɔn k'a ta o b'a pousser ka bɔ a kɔrɔ k'a turun ka bɔ a kɔrɔ k'a bila ka taa fan wɛrɛ fɛ o t'a to o b'a fɔ ko ɲantuma ko karisa ma fɛn sɔrɔ a b'a pousser ka bɔ a kɔrɔ a bɛ taa min kɔrɔ n'o fana bolo bɛnna ma dibi la o fana t'a ta o fana b'a pousser ka bɔ a kɛrɛfɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ ɲankuma mɔgɔ wɛrɛ ma fɛn sɔrɔ sahaba cɛ naani sogokurunin kelen dibi la i y'a faamu wa dumuni minɛnin kelen sanfɛ dumuni banna u fara ka wuli ka bɔ dumuni kunna ka sogokurunin kelen to a kan cɛ kelen tɛ nin mɔgɔ naani na min sɔnna ka sogo in da mun kama ko n'i y'a ta a bɛ se ka kɛ n balima kelen dɔ in ma fɛn sɔrɔ walima n balima tɔ ninnu ma sogo sɔrɔ ale bɛ baara k'a to yen u bɛɛ ye dumuni kɛ ka wuli ka taa ka sogokuru kelen to dumuni tɔ kɔnɔ o bɔlen alakira nana a y'a mafilɛ a y'a sɔrɔ sogokurunin kelen min n'ale y'a bila sanfɛ fɛn ma tigɛ k'a baara o surtout k'a bɛɛ lajɛlen dun bɛɛ dun y'a ye bɛɛ tɛmɛn'a la mun kama n balima silamɛ dun in k'a ta o n'a ka kan ka tɛmɛ ne kan ɲɔgɔn kanu ne b'a fɛ de mais ne b'a fɛ karisa de k'a ta ne b'a fɛ karisa de k'a sɔrɔ kira y'a mafilɛ a y'a sɔrɔ sogo in bɛ yen a nisɔndiyara a fari fonina a ko n y'aw kalan min na aw y'a faamu n y'a lawuli min kama n y'a sɔrɔ aw y'a faamu tigi a bɛ mun jira anw na ɲɔgɔn kanu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hɛrɛ kanu ni ɲɔgɔn ye i yɛrɛ bɛ min fɛ k'a kanu ni balima silamɛ ye o de ye ansaru sigi
wa o de bɛ ansar kɔnɔ bi wa sini o de bɛ kɛ ansar kɔnɔ an k'an jija o la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ an ma bɔ kuma la yan k'a ɲini ala fɛ an sigira minnu tɔgɔ la n'o ye alakira n'a ka denbaya ye k'a ɲini ala fɛ ala k'u kanu don an na u dɔnniya hali bi yarabi ala k'o don an na hali bi nin baara ninnu k'an cɛsiri ala an ka ɲɛnamaya bɛɛ f'an ka nakili laban ala k'a nɔgɔya ye ala k'a latigɛ ye minnu bɛ don nin ko in na ka tila ka bɔ ala yarabi ala ka n'an ye o jamakulu ninnu na an karamɔgɔ ala k'a kisi ala k'a tanga n'a ka denbaya sunkalo musaka tɔ sali musaka ala k'a bɛɛ nɔgɔya yarabi n'an bɔra ka taa bolo don min na ala k'a ɲɛ an bolo an ka kuma ka laban saya waati la ala ka kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah ni y'aw tulo garisɛgɛ ye baara in mina na kun cɛ ni gatotigɛ ye min kɛra an karamɔgɔw fɛ fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ an baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la o wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye k'a ye Jamiyatu Ansarudine tɔnden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi n'a laɲini ma u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wajuli kɛnɛ belebele min sigi ka sanga ni kira mɔdenkɛ kisi nɛma bɛ a n'a so digun sanu ye ka bangeli nisɔndiyalen yiralen nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ alikuranɛ sanuya min kalanna ala k'a minɛ duwawu minnu donna ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ makan sanuya minnu fɔra ala k'an kɛ jɔn kunnande ka kumakan ninnu waleya an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum Mawla Hassan, Mawla Hassan, Mawla Hassan, Mawla Hassan, Mawla Hassan, Mawla Hassan, Mawla Hassan.